nege kanyamuwa sanga bisababe aka Mali jamana fantan nan bela jene fe kawfo ka walima don Mali kona ani Mali koka kasana okadana tale kada Shirifla TV jakanso ka jango akasiga boku na siri anukumpana katame kuna fone jelen fe ka fo ba kuna fone wati seleye ninyi kasangani Ashura nyanamali bara u islamia demeton Fédération Sadire Internationale kateme uka karamgola kauka bonda fe uye do kengerno do ta ko ke damaka shikan dunye kasangani alqur'an sanoma kala ninyi mi mbaraw akera bunya ani karama konana inafo abedelika ke ofe chogomina okumu konana ne damaka shikan kene ba mbaraw akera bangoni jengene bugu Shirifla misiri ba konana ka beni jumado temeneyi Shirifla TV togola Alhamidou Badini nuhumu kone anisa matrawere ulutume Muharam kalo obebe anga farafinjate kalo foloma ni chamaka mako jomne kalo o kalo inkletana abu fode mako Ashura wa ko ba chamakera tariku konnana kabeni o donko fole o sratigela san o san kabeni Ashura donyene mayali al-islamaya demeton Fédération Sadire Internationale a jamana binani nun konnana Ansaru kakeni enfana karamogo aseyi de Cherif Ousmane Madani Aidara ka kuntlenawe wulika jo caman be sabati mukoson ka alislamo hakili jigi o ko baba nununa minu bela na dobe kuna wolofo a dɔ fana o be dusuma kasa ko fɔ juin kalo tile 26 samba flani 26 njuma seli kɔfɛ Shirifla misiriba kɔnɔna bankoni janginebugu alislamo bɔra fan bɛɛ yasa kana tali kɛ ni dɔw kalan in na mun bɛɛ la n'a kɛra ala ko suma ani tasibila kɔnɔ karamɔgɔ ka tila ka an bila ka ala wole ni ɲɔgɔnna donba la ka ala wole jamana ye ka ala wole diɲɛ bɛɛ an b'o ala wole de kɛnɛ kan o ala wole anw bɛ dugawu kɛ karamɔgɔ yɛrɛ de fɔlɔ ye Ousmane Cherif Madani Haidara karamɔgɔ min sabalila ka muɲu ka tila ka se bɛɛ to a ye ka tila ka sabali an bɛ dugawu de k'a ka denbaya n'an ka denbaya ala k'u kisi ala k'u tanga ka jamana kolosuma k'a ɲini ala fɛ an ka taabɔ ala ka hinɛ na ala ka yafu ma a denw bɛ bɔ ka taa yɔrɔ mun na sira ma tɛ an n'a dɔgɔnin ala k'u kisi ala k'u tanga ani an baw bɛɛ lajɛlen ani kanuɲɔgɔnw ni ansaruw bɛɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka san wɛrɛ yira na ala k'o kɛ kira bonya kama sɔli ala rasul bi ala sɔnna an ye Ashura wajibiw kɛ sɔrɔ jumatigi kɔfɛ sisan an bɛ baara min kɔnɔ o ye dugawu kalan ye komi kɛlɛmina min bɛ mumini bolo o ye dugawu de ye ka da ala yɛrɛ ka kumakanw ka kuranɛ na ani alakira ka bilasiralikanw ka fɔ du'a o silahul mu'min ka daw ka an ye a kanu bɛ an karamɔgɔ ka yamaru na ka kɔnɔjɛya ka dugawu ba ta ka kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin alisimɛ bɛɛ ye ani faso jamana ye n'o ye Mali ye o la an bɔra ka kuranɛ kalanw de kɛ an b'o baaraw de kɔnɔ ni ala ka diɲɛ ye nin sanga in na ko mumini sɛmɛyɔrɔ ye kuranɛ ye ala kumakan ye an b'an ka diinɛ bilasirali sɔrɔ a kɔnɔ an b'an ka kunanja sɔrɔ a kɔnɔ an b'an ka diɲɛ lafiya sɔrɔ a kɔnɔ o la an bɔra ka o kuranɛ de kalan sisan ni ala ka diɲɛ ye k'an dama kasi setigɛ Allahu subhanahu wa ta'ala la a bɛ se ka sa in k'a ma hɛrɛ ye k'a k'a ma nisɔndiya ye k'a k'a ma lafiya ye k'a k'a ma basigi ala sago aw bonya bɛ ala ni jɛrɛ in senfɛ alkurani sanuma o kalala siɲɛ caman ka fara dalailul khairati ani ala kosuma caman wɛrɛ kan ka duwawu caya ni ka ɲɛsin Shirifla duba ma kɛrɛnkɛrɛnya ma alisimaya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Cherif Ousmane Madani Haidara ka duwawu kɛ Mali jamana ye bɛn ani kolosuma bɛ se sabati cogo minɛ hakaja ni sankura in ka hɛrɛw caya Ashura in ala ye ko bɔ kɛ ka bɛnna ye kira mɔden sanuma a ma kanw ɲɛna mais an y'a ye histoire la vraiment ni mɔgɔ min y'a histoire kala a bi degun fo ka sa kɛfɛn ma Imam Hussein ale seri suyara de ka bɛn nin do in ma Kerbala juguw de taara banamina ani ji cɛ a n'a ka somɔgɔw musow b'a la denw b'a la musow b'u la u y'u ka desaw b'u kunna ka tila k'u ka bugulu tufa ka b'u tulo la denmisɛnnin fitinin minnu bɛ yen n'u mago bɛ ji la ka kalabiɲɛ sama ka bila u la ale yɛrɛ biɲɛda ka kalabiɲɛ fili k'a turu a la biɲɛda 60 ani kɔ ka nbamuru k'a cagi-cagi hali mɔgɔ ti wulu fatɔ la hali ti min kɛ o la k'o kɛ kira mɔden na vraiment n'i miiri ka action lajɛ a bɛ mɔgɔ degun n'i tun b'a kɛnɛ kɛ i fana tun b'i venger mais se tɛ an ye se min b'a ye dɔrɔn de k'a jira ala nin ko in ma diya n ye a ti bɛn a ma donc ka a kɛbaw k'u ni ala to ɲɔgɔn na u ka kan ni min yɛrɛ ye ala k'o k'u la quoi. Ashura ye don ye don min lajarabi caman sɔrɔla kɔnɔ nisɔndiya caman fana sɔrɔla kɔnɔ ala ka cidenw na
dɔw ye kɔrɔtaw sɔrɔ ka wasaw sɔrɔ mais an kun tɛ Mohamed Nemani kisi b'a ye ale ka denbaya o ye tɔɔrɔ sɔrɔ donc an bɛɛ bɛ jɛ ka o nisɔngoya kɛ n'o ye voilà donc o sababu fana bɔra joona o bɔra an karamɔgɔ de la sabu Ashura ka kɛ lonba ye silamɛya kɔnɔ ka wajulu kɛ ka kurankalanw kɛ bon o tun ma dɔn sabu min tun bɛ kɛ dɔrɔn o le ye sinankunya tulonw ye ani ka baba kɛ du kɔnɔ ka dumuni kɛ mais sisan an nana faamu ko ko wɛrɛ bɛ se ka k'a la min ye wajulu ye o ye Ala ka ladilikanw ye ani ka saraka bɔ an ka banbaaw ye ka saraka bɔ an yɛrɛw ye ka dugawu kɛ an silamaɲɔgɔnw ye donc o bɛɛ nana don a kɔnɔ ni karamɔgɔ sababu ye donc alhamdulilayi an bɛ Ala tando ka karamɔgɔ fo ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye ka ɲini Ala fɛ san caman Ala ka d'an ma ɲinan ta an y'o sɔrɔ ɲama k'o kɛ nisɔndiya ni kɛnɛya la Ala ka san wɛrɛ ta yira n na o cogoya la ka karamɔgɔ fo ka barika da a ka ŋaniya ɲuman la ka ɲɛsin silamɛw ma o la an ka karamɔgɔw fana bɛ yan min ye Udu Islam karamɔgɔw ye o ye Ansar karamɔgɔ babaw ye olu fana bɛ kurankalanw ni dugawu caman kɛ ani zikiriw kɛ ka kɛ hinɛ ye ka kɛ an karamɔgɔ n'a ka denbaya ye ka kɛ silamɛw ye ka kɛ an ka tabaw bɛɛ ye donc an bɛ an karamɔgɔlakaw fo min ye Udu Islam karamɔgɔw ye ko ni lon bɛɛ o ni cɛsiri k'an ka ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen fo jamana 40 tɔndenw k'u bɛɛ fo sabu jamana bɛɛ sigida bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛnamaya donc an b'o bɛɛ fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka san caman yira an na o ye dugawu mun kɛ Ala ka jaabi. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ nɔnna bilala misiri belebele in kɔnɔna na a dencɛ sanu fɛ an karamɔgɔ Seyid Badara Aliyu Usman Aidara a kɛlen ka kuma ta a ye hakilijigi kɛ Ashura jɔyɔrɔ la diinɛ kɔnɔna na ni ka sɔrɔ o la ka waleɲuman dɔn ani bonyamasegi foli kɛ ni ka ɲɛsin alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ma ani tɔn kanubaw o ka wulikajɔ la sanga ani waati diinɛ kɔkɔrɔ donni na sanga damadɔ dira alisilamɛw ma o k'u ŋaniya siri hadara ni ka sɔrɔ ka sigi kun cɛ ni duwawu ta ye. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru Jabala o de sugantira walasa ka se ka baara dɔw sigi sen ka baara min don ni a bɛ tali kɛ AFIM Ansar Finance Mali olu ka ladalasigi belebele baaraw la ni a bɛ w'a ma Assemblée Générale Ordinaire min bɛ ye a tako 11 na hukumu kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na ka sanga ni baara in bonya ani a nafa ye a kɛra kɛnɛ wasalen ye min baaraw masirila ni ɲɛfɔliw kɛlen ɲɔgɔn ye ka sanga ni Ansar Finance Mali o ka baara kɛtaw ani jaabibaw ye minnu sɔrɔla o fɛ a kɛra ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 27 san 2026 de ye min baara bonya bilen kunta mɛ ka di Aden Mali o président Bama Abdulkarim Sakɔ ani Baba Keita olu tun bɛ Chérifla TV tɔgɔ la. Association Ansar Finance n'o ye AFIM ye ni y'a ka ladalasigiba tago 11 na ye n'o ye Assemblée Générale Ordinaire ye ka kɛ ni a ka sariyaw ye baara minnu ni dasera olu ma a baara kɔnɔ o de ye k'a fɔ san 2025 baara minnu kɛra o kɔnɔ ka na o da yira tɔndenw na u ko min ma rapport d'activité fo ka taa se san 2025 musakaw sira fɛ minnu sera ka don juru la tɔnɔ minnu sera ka sɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ sen na ka na da don nin bɛɛ lajɛlen na ni ka laban san min ni an b'o la n'o ye san 2026 ye o baaraw fɛnɛ bolodalen min b'u bolo ka na da don o programme na ani a musakaw n'o ye budget ye a yirala k'a fɔ san 2025 kɛra waati ye min na a gɛlɛyara kosɛbɛ jamana kɔnɔ nka o n'a ta o ta AFIM kɔni ye jija ka jɔ clientw jigi kɔrɔ danaya tuna u ni ɲɔgɔn cɛ wa musaka min fɛnɛ ni o dira a ma ka baara kɛ n'o ye juru doni sira fɛ ka taa clientw ma o miliyariw ni o miliyɔn kɛmɛ caman u bɛɛ lajɛlen sera ka don u siraw fɛ. AFIM ye institution ye bi Mali kɔnɔ institution ba minnu reconnues don ni commission bancaire yɛrɛ bɛ a kɔlɔsi voilà ni BCEAO b'a kɔlɔsi AFIM b'olu la bi o kɔrɔ ni ye Mali institution de microfinance classée voilà AFIM bɛ minnu bɛ ka bon n'a bɛɛ ye jɔyɔrɔ à peu près minnu bɛ 10 na AFIM b'o kɔnɔ bi voilà o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o sɔrɔla AFIM yɛrɛ ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri de fɛ voilà AFIM bibi na mara mun bɛ AFIM kɔnɔ voilà an bɔra k'o chiffre de fɔ aw ye n'o bɛ taa à peu près miliyari 5 la AFIM b'o de mara a ka clients ye san kɔnɔna na voilà client presque client ba 15 o ɲɔgɔnna de bɛ AFIM kɔnɔ AFIM bɛ juru mun don depuis a créera ka na se bi ma an bɛ miliyari 11
ani million 200 ni kɔ de la n'i ye 2025 dɔrɔn ta AFEMI ye mun dɛmɛ mun kɛ fantanw ye ani musojɛkuluw ye ani baarakɛdaw ye ani membres yɛrɛ minnu ye n'i y'a fara ɲɔgɔn kan a bɛ bɛn miliyari 1 à peu près ni million 100 de ma. Monsieur le maire tɔgɔ la n'o ye Umar Togo ye ani commune 1 conseil mɔgɔ 45 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko n'an sera AFEMI ka assemblée 11 in kɛnɛ kan an ka foli ni tanu ɲɛsin aw ma. Commune 1 nisɔndiyalen don a b'a disi gosi k'a wasa. Kunajaa ye commune 1 bolo ka AFEMI ka assemblée reçoit ka ye a kɛnɛ kan ni ka se ka a bonya ka tila ka yɛrɛ kun bonya n'a ye. Sabula ka d'a kan tamaserew ni ɲɛfɔli minnu kɛra AFEMI sirilen don cɛba min na o ye baara fɛn fɛn kɛ Mali kɔnɔ o ye yetabɔ o ye fɔtabɔ n'o ye au conseil national président ba ye Cheikh Chérif Ousmane Madani Aidara. ADN président n'o ye ADN Mali ye a ye foli kɛ ka ɲɛsin AFEMI baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban ka waliɲuman kɛ ka ɲɛsin kiliyanw ma minnu ye u ka danaya da AFEMI kan k'u ka nafolo ta ka na walima ka na juru ta AFEMI bolo danaya bolo ma a ye foli kɛ ka ɲɛsin u ma ni ka ɲini u fɛ kura ye danaya min n'u ye u da AFEMI kan u ka to u n'u ɲɔgɔn cɛ bɛɛ bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ cogo min na. Ka foli kɛ AFEMI baarakɛla bɛɛ lajɛlen a personnel bɛɛ ka daminɛ sanfɛ fo duguma an ka foli b'u bɛɛ ye. O kɔfɛ an bɛ foli ɲɛsin AFEMI ka kiliyanw ma n'o o belebelew ye ka daminɛ comité exécutif la ka na coordination na ka na section na ka na sous-section na ka na se fo comitéw ma an b'u fo ani kelen-kelen mɔgɔ kelen-kelen minnu fana ye compte dayɛlɛ an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen ye. An b'a yira u la k'a fɔ AFEMI sigilen bɛ min kama o ye fantanya dɛmɛni de ye fantanya kɛlɛli ka bɔ jamana in kɔnɔ. O la an bɛ a ɲini kiliyanw fɛ aw ka continuer ka danaya da AFEMI kan sabula u ka baara kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi don bɛɛ lajɛlen ɲɛ b'a la mais gɛlɛyaw ti ban baara kɔnɔ parce que mɔgɔ kelen-kelen i bɛ se ka projet dɔ monter e yɛrɛ bolo n'i ye nin kɛ a bɛ ɲɛ mais AFEMI fana sigilen bɛ a jurudonnaw minnu bɛ juruko ninnu kɔlɔsi k'a lajɛ est ce que i ye nin min kɛ a bɛna se ka nafa kɛ fo ka se ka juru sara olu b'i dɛmɛ o hakililaw la e yɛrɛ bolo a bɛ ɲɛ mais peut être olu b'a ye nin dɔw bɛ yen n'i ye nin kɛ a tɛ ɲɛ donc i b'a sɔrɔ u t'o juru dɔw di o la olu bɛ ka i dɛmɛ de ka juru in a ka se k'i bɔ nɔgɔ la mais a kan'i coron donc o yɔrɔ ninnu an bɛ a ɲini kiliyanw fɛ u k'olu faamuya kosɛbɛ. AFEMI ka ni sigi 11 na a baaraw kan ka kun cɛ ni min ye o de ye k'a fɔ baara minnu da yirana nabaw la ni bɛɛ lajɛlen jɛra ni o ye n'o ye adoption ye o baaraw bɛ kɛ nabaw fɛ minnu nana ka bɔ jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Baaradege kalanso min bɛ ni o bɛ mɔgɔw ka dɔntaw kanwuriya ka ɲɛsin baganmara ma centre de formation pratique en élevage a cɔrɔɲɔgɔnna o de ye CFPE ye o ye kɛnɛba dɔ labɛn ka kɛ kanadali ye ka ɲɛsin o ka sɛrɛkulu 15nan mɔ ka sanga ni kalanbulon ye o ko min ma cycle de technicien de l'élevage ani o ka sɛrɛkulu 68nan ka sanga ni o ka agent technique d'élevage olu fana ye kawla donna k'a fɔ baara min fɔtɔ don a kɛra ka bɛn ni sibiri don juin kalo tile 27 san 2026 de ye o jabala la Sotiba Bamako yɛrɛ marakafo gale kɔnɔna na. Aminata Traoré Ablaye Sokodogo olu tun bɛ Chérif la TV tɔgɔ la. Ni walan bila kɛnɛ sɛmɛndi min ɲɛnamayalen filɛ ni okɔliso fɛ min ka ca ɲɛsilen don baganmara ko mɔni ani sɛnɛ kow ma n'a bɛ fɔ a ma nazarakan na centre de formation pratique en élevage o kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka na walan bila sɛmɛndi u ka okɔlidenw ma min b'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u tilala u ka kalanw na n'o ye technicien de l'élevage maaw ye ni n'u y'olu ka promotion 15nan ye min tɔgɔ dalen don Modibo Traoré la n'ale ye ancien ministre du développement rural et de l'eau ye ni président de la commission des états généraux de l'élevage et de la pêche et de l'aquaculture n'o fana don ani u ka agent technique d'élevage maaw ni n'u y'olu ka promotion ka boli 78 ye n'o promotion dalen don Dr Sidi Traoré la
n'ale président directeur général de la maison de l'aviculteur ye. An ka denmisɛnninw u bɛ san 2 kalan ni san 4 kalan de kɛ DEF kɔfɛ donc u bɛ dɔnniyaw sɔrɔ yan baganw furakɛli i komi n y'a fɔ kuma daminɛ la cogo min na ani baganw yɛrɛ kan ka ladon cogo di u bɛ dɔnniyaw sɔrɔ o la faamuyalidilaw fɛ n'an b'a fɔ o ma ko formateur docteur vétérinaire b'o la ingénieur b'o la technicien b'o la agent technique b'o la praticien yɛrɛ b'o la minnu bolo bɛ baara la donc dɔnniya ninnu tɛ sɔrɔ tile kelen a bɛ sɔrɔ su a bɛ sɔrɔ tilegan fɛ a bɛ sɔrɔ waati bɛɛ a yɛrɛ ɲɛ b'an ka centre la anw bɛ hectare 12 de kɔnɔna yan kalan kɔfɛ classiw kɔnɔna na n'o ye kalansow kɔnɔna ye an bɛ tila ka bɔ n'u ye tuguni fɛn min tɛ anw yɛrɛ fɛ yan an bɛ to o yira u la aw yɛrɛ ɲɛsin bɛ an ka yɔrɔ ma ni jɛgɛ mara yɔrɔ ye u b'o bɛɛ kalan yan baganw bɛ ladon cogo di hali sɛ min dira aw ma sisan olu yɛrɛ ka sɛ lamɔnen don u ka sɛ balolen don ainsi de suite donc a faamuya b'u la dɔnniya b'u la o minɛn min an bolo o baarakɛminɛn an bolo yan yaasa u ka se ka da u yɛrɛ la kalan kɔfɛ o de kosɔn ne nimisi wasalen don ne kun kɔrɔtalen don bawo wo min bɛ yen n'o ye bagan baara wo ye bagan baarakɛlaw bolo de bɛna caman bɔ o la min bɛ ne bolo ka ɲɛsin denmisɛnnin ma o de ye u ka kɛ u yɛrɛ ye u ye faamuya min sɔrɔ u ka faamuya in bayɛlɛma k'a kɛ baara ye baara nin bɛ fo dɛ bawo u y'an bila kɛnɛ kan bi an yɛrɛ famana kɛnɛ min ɲɔgɔnna ma salon belebele kɛra docteur Tunkara ani docteur Alajogo u ye belebele kɛ ɲinɛn tuguni ninnu fana ye belebeleba kɛ dɛ foli bɛ d'u ma n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya sisan ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔnw ma an filɛ kɛnɛ min kan n'olu tɛ baara in tɛ kɛ nin kɛnɛ in kɔnɔna na maa caman ne sɔrɔla ka parrain fila ninnu ka baarakɛtaw seereya ka ɲɛsin ni ɔkɔliso in ma n'o ye centre de formation pratique en élevage ye parrain ninnu ka kuma kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ k'olu nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka sangani ni sigi ye min bonya n'a karama dilen don olu ma ni ka tila ka ɔkɔliso maa ninnu fo dan tɛ foli min na. Nisɔndiyalen don kosɛbɛ kosɛbɛ k'a fɔ ko i kɛra denmisɛnninw ka parrain ye vraiment et puis n ka domaine yɛrɛ kɔnɔna la o ye fɛn ye min ye nisɔndiya ka tɛmɛ yɛrɛ de. Ne b'u ka directeur général fo n'o ye Mutaga Traoré et n b'a fɔ denmisɛnninw ɲɛna diplôme sɔrɔlen tɛ baara bannen ka diplôme sɔrɔ ka kuru ka taa bila sokɔnɔna la il faudrait pas que u k'u jigi da o kan o tɛ ko ye et k'a fɔ aussi ko n ye diplôme sɔrɔ n bɛ n sigi fo n ka jamana ka n don baara la u formé la min na u ka baara in bɛ se k'u balo fo ka taa se u ka don laban ma donc kan ka wuli ka opportunité ɲini ka wuli ka gɛrɛ entreprise la minnu b'u ka domaine na pour que u ka se ka formation tɔ continuer parce que formation min dir'u ma sisan o tɛ fɛn ba ɲɛ théorique de dir'u ma faut que u ka na sur le terrain u ka se ka baara in kɛ pour que u ka se k'u ka dahirimɛ sɔrɔ a kɔnɔna la ne yɛrɛ ka baarakɛyɔrɔ in bɛ jeunes ninnu caman ta ka u ka formation tɔ continuer ka ɲɛ a bonya an y'a minɛ ni an bolo fila ye an hakili la an bɛna cogo bɛɛ kɛ pour que n'an seko ye fɛn min ye k'u dɛmɛ n'o ye bon o ye hakili ɲuman dɔrɔn de ye foyi t'an bolo an tɛ wari t'an bolo an tɛ industrie t'an bolo foyi t'an bolo fɛn kelen min b'an bolo n'an sera k'o d'u ma o ye an ye livre min sɛbɛn ani an ɲɔgɔn vétérinaire kɔrɔbalenw ye livre min sɛbɛn Mali élevage kan anw hakilila ye min ye Mali élevage ko la gɛlɛyaw bɛ yɔrɔ jumɛn na ani a bɛ se ka bɔ nin situation na cogo min na pour que vraiment élevage bɛ a kɛbagaw nafa. Ani ka ladilikan ni bilasiralikan di kalanden ninnu ma minnu y'u ka walanda seereya sɛbɛnw sɔrɔ bi. Ni an san 2 kalan kuncɛli jɔnjɔnw di dɔ ye diplôme sɔrɔla halisa u ka baara kɛ u ka ɲini ka dɔ fara u ka dɔnniya kan halisa u ka ɲininkaliw tɛnku an kɔrɔw la donc u kana siran ka baara ɲini u kana siran vie professionnelle ɲɛ. Bon kumakan min bolo ka lase kalanso ma o ye u ye baara min kan ye an b'u remercier o la principalement an ka directeur yɛrɛ ale des jours comme nuit ale bɛ baara k'an ye pour que an ka dɔnniya dafalen sɔrɔ an mago bɛ min na. An kɔntannen don kojugu sabula an ka san 4 baara an y'o jaabi de ye bi. N tɔ folikan min k'a lase u ma o ye u ni ce u ka cɛsiri ani an ka ɲɔgɔn dɛmɛ na nin ko in nin kalan in kɔnɔna la. An bɛ foli belebele lase u ma sabula ni olu tɛ an filɛ nin yɔrɔ min na bi an tun tɛ kɛ yan tantɔ. Ni sigi in senfɛ waleɲuman dɔn sɛbɛn dira maaw ma ka sanga n'u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri ye baara in kɔnɔna na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sigi in baaraw kunbɛnnu donna ni Mali jɔnjɔn dali ye Sotiba dugutigilakaw ka bisimilali
kalan bila sɛbɛn seereya sɛbɛn dili ekɔlidenw ma fɔɔ ka taa se seku ni dɔnko tigilamɔgɔw ma n'olu ye kɛnɛ ɲaɲari. Ka to hali bi baaradege kalanso kɔnɔna na o la an bɛ taa Sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ baaradege kalanso min bɛ n'a bɛ wele centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Sek o ye o ka kalandenw seerekulu sabanan olu fana kanana bila ka sanga ni kɛnɛba dɔ sigilen ye kalanbulon in yɛrɛ min bɛ tali kɛ centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Sek la o ka seerekulu sabanan o tɔgɔ dara maa min na o de Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ye. O bɛ taa jɔ maa 75 bɔɲɔgɔnko la minnu bɛɛ lajɛlen ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ kawriya la kalanjoliw la depuis fini tigɛcogo ni a kalacogo maquillage esthétique tatouage ani ene olu la kala donna k'a fɔ ka sanga ni kɛnɛ yɛrɛ denfa o ka bonyaw ye baara a ye kɛra sababu maa caman ka a yɛrɛ sɔrɔ kɛnɛ kan min bɛ tali kɛ kalandenw kalanden somɔgɔw o baarakɛɲɔgɔnw o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kalanso in yɛrɛ a tigibatigi da fɛ Sherifla TV tɔgɔ la an ka ɲɛjɛ ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. Centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Sek kalanso de don min ka baaraw bɛ ɲɛsin dɔnni kankuruyali ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la bolola baara degeli ɲɛdɔn a n'a faamu u ka kalanden 75 u tilalen kɔfɛ u ka baara dege la baara camanw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la fini tigɛcogo a n'a kalancogo kan maquillage fo ka taa se cɛɲa ni sanga ma ani jabidaw farafin jabi ni endu jabi kalan bannen kɔfɛ sanuw ka labila ka kɛnɛ sigi u tɔgɔ la k'u ka kalan lakodɔn gafew di u ma ani k'u bilasira sigi yɛrɛ daminɛna ni Mali jɔnjɔn hymne national dali ye centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Seki kɛnɛ in kan a ɲɛmɔgɔmuso y'a ka nisɔndiya jira ani farifoni ka da baara laɲini sabatili kan ani fana a ye waleɲuman dɔ ni bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin maaw ma minnu yera a nɔfɛ baara in kɔnɔna na cɛsiri ni wulikajɔ la waasa bidon ka se. An ka ekɔlidenw ni y'a ta ko sabanan de komi kumana surunyana an bɛ couture nin kɔnɔ a mɛnna an bɛ couture nin kɔnɔ depuis 2011 donc an kun b'a kɔnɔ ŋɛnɛ ɲuman tɔgɔ de la donc an y'a élargi ka couture ka maquillage fara kan ka jabi fara kan ka sɔrɔ ka tɔgɔ wɛrɛ d'a ma n'o ye ne yɛrɛ ba tɔgɔ ye Ɲaga Aminata Sek sinon centre ka expérience anw bɛ a kɔnɔ bi a bɛ san 15 bɔ donc l'entrepreneuriat an kɔni b'a kɔnɔ laɲini ye min ye an ka nin baara la an bɛ fɛ k'a fɔ ala ma bɛɛ dan ka taa baara kɛ bureau la i bɛ se ka kalan kɛ i tɛ baara sɔrɔ baara bɛ yen minnu ma chance sɔrɔ ka taa bureau la u ka métier dege an y'a ye bi Mali la atelier belebelebatigi camanba de bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ hali minnu sigilen bɛ bureau kan donc ni remise ninnu ni activité ninnu ni dɛmɛ ninnu laɲini de ye pour que Mali yɛrɛ bɛ se ka développer cogo min na parce que n'an tora an bɛɛ ka taa baara kɛ bureau la développement Mali tɛ se ka développer dɛ. Seereyalika ɲuman caman kɛra centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Seki kan dama dogo ɲɛmɔgɔmuso ka jija a n'a ka cɛsiri la baarantanya kɛlɛliko la Mali jamana kɔnɔ yan ni baara degeyɔrɔw dayɛlɛni ye waasa ka se ka sifinw ka dɔnniw kanguruya baara ɲɛdɔn ani u faamu kan baaraw la u bɛ se ka minnu kɛ k'u yɛrɛ musakaw ta kalanden minnu yɛrɛ ka dɔnni kanguruyalen filɛ ni sira bɛna di u ma u y'u ka nisɔndiya jira bawo baara min digira u kunna k'a kɛra kɛcogo ɲuman na wasa kɔnɔ. An bɛ centre Ɲaga fo an b'an ka madame fo an bɛ directrice fo bon an b'an baarakɛɲɔgɔn bɛɛ fo bon baara tagabolo diyala an ye an bɛ Ala fo k'a barika da an ye faamuyali caman k'a la bon an ma nimisa baara kɛli la fana ni donc an bɛ musow wele minnu bɛ so npogotigini minnu tɛ baara la u kana formation kɛ n'i ye formation dɔn don n'a nataw la a bɛ se k'i dɛmɛ donc i bɛ se ka ko caman k'a kɔnɔ i bɛ se k'i yɛrɛ dɛmɛ hali i bɛ se k'i cɛ dɛmɛ don n'a nataw la. Sigi in kɛnɛ kan n'o bɛ centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Seki a ka kalanden kun sabananw bɔli ko fɔ 3e promotion écoleden minnu ni olu tilalen filɛ nin ye kalan na u ka seko ni dɔnko jirala kɛnɛ kan ka tɛmɛ défilé de mode fɛ kɛnɛ denfa a kɛlen kɔfɛ ka kɔrɔfɔ ta a y'a ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ a kun kɔrɔtalen de bɛ jɔ nin denfaya kɔrɔ baara o baara n'o bɛ na ni yɛrɛta ani bɔnɔgɔla ye k'o kɛnɛ denfaya ye ale ma kunnadiya ko ye. Ne nisɔndiyalen bɛ kuma ta Mali bololabaarakɛlaw bɛɛ tɔgɔ la ka dugawu kɛ denmisɛnnin ninnu ye minnu ka promotion bɔtɔ filɛ ka dugawu kɛ promotion ye ka dugawu kɛ sababu ye n'o ye madame Keta ye parce que mɔgɔ 75 de bɛna fara artisan kan promotion u ye baara kalan de kɛ
u tilara baara kalan na u bɛna fara artisanw kan sani ka se baara la i ye baara kalanden de mais n'i sera kalan na ka se baara la n'i tilara kalan na ka se baara la i bɛna fara baarakɛlaw de kan donc k'a f'u ɲɛna u bɛna taa kɛnɛ min kan compétition kɛnɛ de don n bɛ se baara la o tɛ tuguni n bɛ se ka tɛmɛ bɛɛ kan o de don. sigi bɛ taa kuncɛ wagati min wale ɲuman dɔn jɔnjɔn dɔ taara kɛrɛnkɛrɛnnenya la tableau de reconnaissance k'a di monsieur Lamine Mariko ma ka d'a ka cɛsiri ni wulikajɔ kan centre de formation professionnelle Ɲaga Aminata Seki ye kalanden minnu kɛra sodansow ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la fini tigɛcogo a modèle bɔcogo n'a kalancogo kan o maa saba fɔlɔ garijɛgɛ donna kalanikɛ machine kuraw la ani lajali fɛn wɛrɛw minnu diri kɛra ka sigi kuncɛ. Kasangani u ka baaraw bolodacogo ye Société Générale de Business Agricole Sogeba SARL o ye baara dɔ labɛn ka kɛ journée porte ouverte ye min laɲini ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ maaw ye kasangani u ka baaraw kɛcogo ye kɛrɛnkɛrɛnnema sumasi kolokolo minnu bɛ o bolo fa ka se sɛnɛ kɛfɛnw caman ma baara in a kɛra ka bɛn ni sibiridu juin kalo tile 27 san 2026 ye o jabala la arrondissement 3 kɔnɔna Bamako faba kɔnɔna kalo donna k'a fɔ baara min do a bonya kun t'a mɛn k'a di direction nationale olu maaw de ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma a directeur général adjoint Ousmane Kamara min kɛnɛ sen fɛ Sogeba o ma ɲɛmaaba kun bɛ monsieur Dirisa Kulubali ani APCAM o ma ɲɛmaaba Buya Sanusi Sila ani sɛnɛko koɲɛw ɲɛbɔbaw caman wɛrɛ Amadou Kamara ani Ibrahima Kulubali olu kun bɛ Shirifla TV tɔgɔ la. Société Générale de Business Agricole Sogeba ka bɛnni a ma ɲɛmaaw ka laɲini u ye don kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan ka kɛ ɲɛfɔli ni bilasirali o kɛnɛ ye ka ɲɛsin cikɛlaw ma ka sanga ni u ka si kuraw ye si minnu bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔba kɛ min bɛɛ lajɛlen bi don dunkafa o sabatili hokumu kɔnɔ Mali jamana kɔnɔ ka an seko an'an dɔnko ka hakilina falen kɛ ni mɔgɔw ye sɛnɛ ka di mɔgɔ minnu ye ni dun ko sɛnɛ ka di mɔgɔ minnu an bɛ se k'a fɔ ko sɛnɛ ka di maliyɛn bɛɛ ye donc an ka dayɛlɛ mɔgɔw ye bɛɛ ka se ka na ni hakilina min bɛ mɔgɔw la ani minɛn minnu b'an bolo wagati yɛlɛma yɛrɛ kama mɔgɔw fana ko o minɛn ninnu surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya la sumansiw mɔgɔw ka se k'o sumansi ninnu sɔrɔ nɔgɔya la ka se k'u ka sɛnɛw kɛ ka nafa sɔrɔ a la parce que sumansi ko ye fɛn dɔ ye bi kulonkɛ ko tɛ ji tɛ labɔli kɛ bon ni ji tɛ labɔli kɛ n'i taara sumansi sugu dɔ sa sugu la i kun fɛ bon n'a sumansi n'a ma ɲa a bɛ i bila retard la bon samiya ye samiya kelen de ye san kɔnɔ donc n'a fɔra k'i ka san samiya k'i ko o ka tiɲɛ k'o sababu kɛ siko ye o man ɲi o de la samiya daminɛ la sɛnɛ bɛ daminɛ ni sumansi ye o de la an y'a ye ka a jate minɛ k'a fɔ ko a nafa bɛna bonya an k'an ka daw yɛlɛ ani ka sumansi kuraw minnu b'an bolo k'a yira mɔgɔw la mɔgɔw fana hakilina min bɛ mɔgɔw la mɔgɔw fana k'o fɔ u ka laɲiniw donc n'an ma se k'o laɲiniw bɔ an bolokɔrɔ bi an k'o ɲini don nataw la ka bila mɔgɔw ɲɛ o ye bi sigi kun ye Sogeba la bi sumansi caman b'an bolo yan an t'a fɔ sa k'a bɛɛ b'an bolo yan mais sumansi caman b'an bolo sumanjalansiw b'an bolo sɛw b'o la kabaw b'o la malow b'o la sɛw b'o la ɲɔw b'o la donc o tɛmɛnen kɔfɛ nakɔsiw fana caman b'an bolo tomatiw b'o la jabaw b'o la zɛrɛnw b'o la poivron b'o la ganw b'o la ngɔyɔw b'o la a ka ca o sugu bɛɛ bɛ yen kɔnkɔnburu b'o la fɛn minnu bɛ dun don o don o sumansiw bɛɛ b'an bolo o fana kɔfɛ baganw bɛ dumuni minnu kɛ parce que bagan dumuni tɛ bi k'a fɔ baganw ka taa kungo kɔnɔ dɔrɔn ka dumuni kɛ bagan dumuni de fana bɛ yen o siw fana b'an bolo ni minnu b'o siw fana kɛ k'a du ka baganw ma parce que bagan mara fana fanga ka bon Mali la kosɛbɛ Mali ye bagan mara jamana belebeleba ye donc o si fɛn o fɛn bɛ yen ko mɔgɔninfinw ka balo ani bagan balo o bɛɛ b'an bolo ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka degun ni gwɛlɛya lase cikɛlaw ma o siratigɛ fɛ Sogeba nalen bɛ ni sumansi kuraw ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka o kɔlɔlɔ ninnu k'u kunbɛn bi don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛra wagati kɛrɛnkɛrɛnnen yaasa cikɛlaw dɛmɛbagajɛkulu u bɛɛ lajɛlen se ka sigi kɛnɛ kelen kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn ye lajɛ in kɛlen an ka sigida la n'o ye commune 3 ye a tɛ se ka fɔ ka ban quoi parce que nin ye sɛnɛ de ye n'i ye sɛnɛ fɔ i b'a fɔ ko sini ɲɛsigi parce que maa i bɛ fɛn o fɛn kɛ a ka sɔrɔ dunkafa o sabatilen don nin ye dunkafa sira de bon n'a fɔra ko Sogeba ale y'a ka lancement k'a ka siège kɛ an ka commune 3 kɔnɔ n'o ye Darabela Bolobana ye ka tila ka na a ka lancement activités lancement kɛ n'o ye campagne agricole 2026-2027 ye o nisɔndiya tɛ se ka fɔ ka ban parce que wagatiw kɛra an tun bɛ Sogeba tɔgɔ mɛn
mais an kun t'a dɔn a bɛ fɛn minnu kɛ tigitigi la bon bi an fila kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ sumansiw b'u bolo a baarakɛlaw sugu bɛɛ lajɛlen b'u bolo k'a daminɛ sumansiw la fo a sumanw furakɛlan olu bɛɛ b'u bolo ani dugukolow minnu bɛ se ka dugukolow fanga bonya cogo min na suman ninnu ka ɲɛ a kan sumanw mana wuli fɛɛrɛ minnu b'u bolo pour que ka sumanw furakɛ olu bɛɛ b'u bolo. donc n bɛ se k'a fɔ sɛnɛ bagan mara yiri forotigi ani mɔnikɛla bɛɛ hukumu dafalen don kɛnɛ kan yan. Sojeba n'a ɲɔgɔnna sociétéw jɔyɔrɔ dun ka fa la a tɛ se ka fɔ ka ban. Animateur ye kuma dɔ fɔ an bɛ juin kalo laban na ni mɔgɔ minnu bɛ jateminɛ kɛ bɛɛ ɲɛ b'a la san mana a nacogo la. O kɔrɔ ye mun ye samiya yɛrɛ taabolo bɛ se ka kɛ i bɛ se ka fɛn caman jɛ ka rattraper fo sumansi parce que wagati kunkurunin de b'an bolo sisan n'i ye danni kɛ ni sumansi y'a jɛ samiya mana se le 15 ma juillet ma k'a sɔrɔ sumansiw dɔ ma dan chance ka dɔgɔ olu ka ɲa donc sɛnɛ la a kɛra engrais ye a kɛra phytosanitaire ye a la fɛn importance ba fɔlɔ ye sumansi qualité certifiée la n'i y'a dan a kana se ka jɛ a ka se ka wuli Sojeba société in b'o produit de feere ɲɔgɔn ma o de y'a to jagoya kun bɛ n kan ka na k'o waleɲuman dɔn k'u ye. Sojeba ka nin journée porte ouverte ni a kun tun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ cikɛlaw ye u kɛlen bɛ ka sumansi kura minnu labɛn k'o da yira jama na a kɛra nisɔndiyaba ye direction nationale de l'agriculture maaw bolo. Kɛnɛ in kɔni ye kɛnɛ sanuman de ye parce que laadala anw yɛrɛ bɛ nin kɛnɛ ɲɔgɔn sigi walasa mɔgɔw bɛ se ka kunnafoni si ɲumanw ni bagaji ɲumanw ni sɛnɛ taabolo ɲumanw kan. Donc nin kɛnɛ ninnu b'a to minnu ma yan sɔrɔ u ka se ka bɔ a kalama si ɲumanw bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na si minnu kan ka dan wagati minnu na a ka kɛnɛ don fɛnɛ kɛnɛ min b'a to sɛnɛ ɲɛmɔgɔw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ mɔgɔ minnu n'u bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka na sera hali bi u ka minɛnw ka ɲumanya la ani ka minɛnw ka fiabilité la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Sojeba ka nin don kɛrɛnkɛrɛnnin a kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ni nisɔndiya kɔnɔ nabaga bɛɛ lajɛlen bolo bawo sumansi kuraw bagajiw cikɛminɛnw minnu bɛ cikɛlaw dɛmɛ yaasa sɔrɔ bɛ se ka kɛ ka dun ka fa sabati baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni Sojeba ka wɔrɔ sahalen ninnu lagɛli ani dɔgɔfiyɛ kɛrɛnkɛrɛnnin min sigira sen kan o hukumu kɔnɔ. O fana b'an sɛnsɛn k'an kunna diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakale karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ. Burkina jamana ɲɛmaaw ye a jira ka bɛn ni juma juin kalo tile 26 ye k'a fɔ u ni Faransi jamana ma ɲɛmaaw cɛ jɛ bi jɔ. Kɔrɔfɔ lasera Burkina jamana ɲɛmaayaso Babu Sendigi Pingwende Gilbert Ouédraogo de fɛ. A ka laseli la a y'a jira k'a fɔ Burkina ma ɲɛmaaw kɛlen kɔfɛ k'u sigi ka hakili jagabɔba kɛ Burkina ni Faransi cɛ jɛ kan. A diyagoyara Burkina ma ɲɛmaaw ka u ka jɛ tigɛ u ni Faransi ma ɲɛmaaw cɛ ka sabu kɛ mun ni mun ye jɛ kan ka kɛ fɛn minnu kan n'o ye ka bɛɛ to i danbe la ka bɛɛ dɔ i dama jamana ye jamanakan hɔrɔnyalen ye k'i bonya n'o dɔ fɛnɛ ye danaya ka ye jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o dɔ fɛnɛ ye jamana dɔ man ka t'i da don a jamana ɲɔ kunkanko la min da ɲɛsira la ko minɛ tɛ se ka kɛ nin ji mɔ bilen jɛɲɔgɔnya la Burkina ma ɲɛmaaw ni Faransi ma ɲɛmaaw cɛ ninnu minnu fɔlen filɛ nin ye a sera ka dɔn cogo jumɛn Burkina ma ɲɛmaaw fɛ a yera u fɛ de Faransi jamana ma ɲɛmaaw la k'a fɔ diɲɛ seleke naani bina k'u kan ni Burkina jamana kunkanko nana kuma o kuma Faransi jamana ma ɲɛmaaw de bɛ wuli ka jɔ la ni k'u dajugu don o rɔ ɲankuma Faransi jamana ye Burkina jamana marali min kɛ ka tɛmɛ yan'a ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ Faransi jamana bɛ k'i yɛrɛ kɛ Burkina jamana marabaa dɔ de ye hali bi wa n'a bɛ ka dɛmɛ don fɛnɛ sira dɔw fɛ ka ɲɛsin Burkina jamana juguw mɔ Burkina jamana sigili la a sensabara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna minnu ni maramafɛn bɛ ɲɔgɔn na bi ka lakanabaliya bonya Burkina jamana kɔnɔ ani Burkina jamana dafɛ jamanaw nɔ cɛcɛ kan ko jateminɛ bɔra a kan k'a fɔ Faransi jamana n'a ko a bɛ kuma Burkina jamana ma ɲɛmaaw kun ka bɛɛ ɲuman di bɔ a da diɲɛ seleke naani bina k'u kan ka sin ka Burkina jamana kɛ ɲugun dɔ fɛn ye diɲɛ seleke naani bina k'u kan ko Faransi jamana ma ɲɛmaaw ka baara bɛn bɛ o de mɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ Burkina ma ɲɛmaaw yɛrɛw de y'a ye Faransi jamana ma ɲɛmaaw la sa k'a fɔ u b'a fɛ de ka Burkina jamana kunkanko kɛ i n'a fɔ u ka dukɔnɔ ko
i n'a fɔ Burukina jamana bɛ u ka mara kɔnɔ. Burukina maa ɲɛmaaw ye u jɔyɔrɔ la u kan hɔrɔnyalen Babu Sentigi ka fɔ la ko jɛ bi tigɛ Burukina maa ɲɛmaaw ni Faransi jamana maa ɲɛmaaw cɛ ko nka ko Faransi jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ a ti foyi tiɲɛ u ni Burukina jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya la. Maayaw minnu bɛ jamanadenw cɛ ka kɔrɔ seko ni dɔnko nasiraw fɛ ɲɔgɔn dɛmɛ nasiraw fɛ ko Burukina ka denw ni Faransi jamanadenw bɛ to ɲɔgɔn bolo o la nka min ye Burukina jamana ɲɛmaaw ni Faransi jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ jɛ de ye sa nin y'o jɛ dabilalen. Kongo Kinshasa ma ɲɛmaaw kɛlen ka mɛn ko Ameriki jamana ɲɛmaaw ye Rwanda jamana sanu ko cakɛda dɔ ɲangi k'a fɔ a bɛ kokolo la Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ mankanmayɔrɔ la. Kongo Kinshasa ma ɲɛmaaw bɔra ni ka kuma ka jira k'a fɔ Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ka ɲangi min ɲɛsina Rwanda jamana sanu ko cakɛda in mo k'a ni foli ka kan. Kongo Kinshasa jamana ɲɛmaayaso Babu Sentigi n'o ye Patrick Muyaya ye a y'i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ nasira fɛ X ka jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw kɛ ko min ye nin ye ka Rwanda jamana sanu ko cakɛda Gazabo Gold Raffinerie ɲangi a n'a ɲɛmaaw k'a bɛ fɛn min jira Kongo Kinshasa ma ɲɛmaaw la o ye k'u ka fɔlen de sɛmɛndiya bawo u dayɛlɛ ka tugu kɛmɛ ka jira k'a fɔ Rwanda jamana ma ɲɛmaaw bɛ ka dɛmɛ don Mamudu Tilenjɛkulu M23 mɔ jamana kɔrɔ yan fan fɛ jango a bɛ se ka fɛrɛ u ka dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw mɔ ko nin y'o de dangɛnɛmayalen ye. A ko Rwanda jamana kɛmɛ ka nin labɛnba de bila sen kan olu faso rɔ n'o ye Kongo Kinshasa ye dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw dasilen bɛ dugu jukɔrɔ cogo min ni siya camanw don ka fɛrɛ olu bɔli mɔ n'a ma ɲɛ k'a tɛ Rwanda jamana dugu jukɔrɔ. Kongo Kinshasa Babu Sentigi Patrick Muyaya a ko Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ka nin ɲangini nɔ fɛn kelen de bɛ jɔ hakili fɛ Rwanda jamana sanu ko cakɛda dɔ ɲangini a barata Rwanda jamana dɔn tɛ ni sanu bɔ jamana ye n'a fɔra sanu bɔ jamana Kongo Kinshasa jamana do ko nka Rwanda jamana dɔn tɛ ni sanu bɔ jamana ye sanu ko cakɛda ka ye o bolo Rwanda dugukolo kan ko Rwanda ma ɲɛmaaw k'a fɔ dɔrɔn k'u bɛ suɲani de la a ko bi Rwanda jamana a bɛ sɛmɛndiya k'a fɔ so do Kongo Kinshasa man k'a kɔnɔ jamana kɔrɔ yan fan fɛ wa dugujukɔrɔ nafasɔrɔ siraw minnu bɛ ka bɔ mankanmayɔrɔ la a ta bɛrɔ Mamudu Tilenjɛkulu fɛ sonbolo fɛnzana fɛnɛ don ni u k'o ma ko reseleur ko bawo ko sanu in bɛ ka bɔ cogo min nɔ Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ ani dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira tɔw bɛ ka bɔ cogo minnu nɔ Kongo Kinshasa kɔrɔ yan fan fɛ k'u bɛ ka bɔ maaw faatɔ de a yɔrɔ kelen la ye u bɛ ka bɔ bingɛtɔ musow de ka a yɔrɔ kelen la dugujukɔrɔ nafasɔrɔ sira ninnu dakuruɲɛ kelen u bɛ ka bɔ joli de cɛ la. Iran ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ye bɛnka kɔnɔ kuma fila sɔsɔ ka ban ka bɛn ni juin kalo tile 26 ye Ameriki jamana ye Iran jamana bon. Iran ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ u fana y'u ta juru sara Ameriki jamana la. Nka Ameriki jamana ma ɲɛmaaw ka sigi n'a ye kabini don min na bɛnka bi tɛgɛnɔ bila ni ɲɛbila bɛnka don ko memorandum olu y'a jira k'a fɔ bɛnka in n'a sera ka wale Ameriki jamana don n'a ma se ka wale Ameriki jamana don ko wa ko bi Ameriki jamana n'an bɛ bɛnka kɔnɔ kuma fila sɔsɔ ni Iran jamana bonni ye bɛnka kɔnɔ kumaw minnu kɛmɛ ka jira k'a fɔ Ameriki jamana kan ka ne bɛ bɔ Iran jamana tajidoni nguruw ɲɛ Detora Dormozo ko a jibolo ni sanjɛ ko a y'o sɔsɔ bɛnka kɔnɔ kuma dɔ fɛnɛ kɛmɛ ka jira k'a fɔ muɲuku maɲaka bɛ kɛ Detora Dormozo ko a jibolo ka ko Ameriki jamana kɛwale n'an bɛ o fɛnɛ sɔsɔ. Iran ma ɲɛmaaw ye a jira k'a fɔ Ameriki jamana ɲɛmaaw ma da bɛnka sɔsɔli dama ma u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies yɛrɛ ka sariya min bɛ yen n'o ye Charte de l'ONU ye muɲuku maɲaka kɛli la Detora Dormozo ko a jibolo ka sɔrɔ maa ma ban bali a la ko Ameriki jamana n'an bɛ o fɛnɛ sɔsɔ. Ko n'u ma fili u ma ɲinɛ février kalo tile 28 kɛlɛ min daminɛna u ni Ameriki cɛ n'a jɔra kɔsa in na ni ɲɛbila bɛnkan dɛgɛnɔ bilali ye juin kalo tile 18 tɛmɛnen a kɛmɛ ka jira k'a fɔ a bɛ mugu mankan da Ameriki ni Iran jamana cɛ sigikafɔ n'u bi don tile 60 kɔnɔ maa si tɛ se si mɔ ko nka Iran jamana bongo min ye nin ye Ameriki jamana fɛ juin kalo tile 26 tɛmɛnen sa a bɛ kuma ɲɔgɔnya gwɛlɛya Iran ni Ameriki cɛ yɔrɔ min susura Iran
Iran jamana mugu filita misiliw ni dronu daga yoro min bɛ Iran jamana kɔnɔ olu de buna. Ani kwajida yanfanw fɛ Iran jamana ka sanfɛfɛnw natɔ jateminɛla radari u y'o fɛnɛ bu. Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔ kɛmɛ ka fɔ cogo min sɔrɔ kɔrɔ ko Détonateur Mose ko a jibolo ka ko jagokɛ minan doni ngurun dɔ de kunbɛ ka na ko olu ye ŋwara da o de la. Nga Iran jamana ma ɲɛmɔgɔ ko kalo. Iran jamana diinɛ ɲɛmaaba Ayatollah Mujtaba Khamenei ka kɔrɔsigi n'o ye Mohsen Rezaei ye. Ale fɛnɛ y'a yira k'a fɔ Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔ nane filɛ nin ye ɲɛbila bɛn ka sariya sen fila sɔsɔ ka ban. Sariya sen fɔlɔ n'o bɛ Ameriki jamana bali ka dɛmɛ don Bani Israila mɔ ka Iran jamana kɛlɛ ko min bɛ senna Liban yanfan fɛ ko ni Ameriki jamana y'i jɔ k'a ta kalamɔ ko ye maaw naanitɔ de ye n'o tɛ k'a ni Bani Israila bɛ ɲɔgɔn galamɔ. Ko sariya sen duurunan ni o ye Détonateur Mose ko a jibolo muɲugu maɲaka ye a ye bonni min daminɛ nin ye k'a y'o sariya se fɛnɛ sɔsɔ. Liban faaba la Beirut kabina mɛnna ko tɛgɛnɔbila kɛra bɛnkan sɛbɛn la Liban ma ɲɛmɔgɔw ni Bani Israila ma ɲɛmɔgɔw ni Ameriki jamana ma ɲɛmɔgɔw cɛ Ameriki duguba la Washington. Liban ka den dɔw jarawelela ka jira jamana ɲɛmɔgɔw la k'u ma jɛ ni bɛnkan tɛgɛnɔbilali kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Hezbollah min ni Bani Israila kɛlɛcɛw bɛ ɲɔgɔn na bi ni Iran jamana dɛmɛjɛkulu don o kanubaw bɔra ka Liban faaba Beirut bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye ka pinɛw jeni fan caman fɛ k'u ma jɛ ni tɛgɛnɔbilali ye bɛnkan sɛbɛn la Bani Israila ni Liban ma ɲɛmɔgɔw cɛ Ameriki jamana ka surunani don kɔnɔ. Hezbollah ɲɛmaayaso yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ni Liban jamana ɲɛmɔgɔw m'u cogoda o laban bɛ siya woloma kɛlɛ wuli Liban jamana kɔnɔ ni nin bɛnkan tɛgɛnɔbilali ye. Nga Liban jamana ma ɲɛmɔgɔw yɛrɛw kɔni bolo ɲɛbila bɛnkan don foro daminɛ ye wabɔ ye nin de bɛ na ni bɛn ni basigi sinsinni ye Liban jamana ni Bani Israila cɛ. Liban faaba la Beirut nisɔngoya taamanaw taara fɔ jamana ɲɛmaayaso dagayɔrɔ da la k'u ka nisɔngoya jira. U sɔrɔla ka wulikajɔ kɛ Beirut Liban faaba yɔrɔ caman na k'u ka nisɔngoya jira. Lakana tigilamaw ni nisɔngoya taamanaw carakara ɲɔgɔn na Liban duguba Beirut fan caman fɛ fɔ ka taa pankurun jiginkɛnɛ siraw la. Mototigiw fɛnɛ kun gɛnkunbɛn k'u ka nisɔngoyaw boloda motow la fa bɛɛ lajɛlen la. Bɛnkan min tɛgɛnɔbilara Washington na Ameriki duguba la Ameriki ma ɲɛmɔgɔw ni Liban ma ɲɛmɔgɔw ni Bani Israila jamana ma ɲɛmɔgɔw cɛ Liban ni Bani Israila cɛ basigili la n'a kɛra Hezbollah kɔ Bani Israila n'o min bɛ kɛlɛ la bɛnkan kɛmɛ ka jira k'a fɔ mugu mankan bɛ da Bani Israila ni Liban cɛ. Bani Israila jamana surasiw minnu bɛ Liban jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna faaba Beirut worodugu yanfan n'o minɛ bɛ u fɛ u tɛ sin ka girin ka bɔ Liban jamana kɔnɔ nka u bɛ bɔ dɔɔni jateminɛw kɛtɔ k'a ye k'a fɔ an ye nin yɔrɔ in bila k'an kɔtɔrɔ ma bɔ dɔɔni ka na. An y'a ye an gɛlɛnɲɔgɔnw n'o ye Hezbollah ye u ma n'u sigi an nɔ kɔrɔ la k'a fɔ k'u bɛ gɛrɛcogo ɲini an na. Ko Bani Israila bɛ bɔ o bɔcogo dɔɔni Liban jamana kɔnɔ ka sanga ni lakana jateminɛ cogo ye. O tuma ko fangaba bɛ don Liban jamana surasiya yɛrɛ de lasa Liban jamana kɔnɔ. O tɛmɛnen kɔ ma o ma ni tɛ jamana tɔgɔlama ye a man kan i ni maramafɛn ka ye ɲɔgɔn na. Dakuru ɲɛ kelen jɛkuluw minnu bɛ yen k'u bɛ se ka kɛ maramafɛn tabaw ye o jɛkuluw bɛ ka maramafɛnw kan daraki u la. Hezbollah jɛkulu bɛ o la ka sabu kɛ Hezbollah tɛ Liban jamana kɛlɛbolo ye. Hezbollah ma ɲɛmɔgɔw de ɲɛ bɛ o rɔ sa i n'a fɔ olu minɛtɔ ka di u jugu ma n'o ye Bani Israila ye. O de y'a to u y'a yira k'a fɔ bɛnkan min tɛgɛnɔbilatɔ filɛ nin ye Liban ma ɲɛmɔgɔw fɛ n'u m'u cogo dɔn u bɛ siya woloma kɛlɛ wuli Liban jamana kɔnɔ ka sabu kɛ olu ma surunamaw diɲɛ dɔ tɛ ni olu ka maramafɛn darakili ye u la u ni Bani Israila cɛ kɛlɛ lo. Liban jamana a fanga sigin bɛ sigi cogo min na i b'a sɔrɔ wasabulon kɔnɔ. Fanga ɲinindɔ min ka wasaden ka ca wasabulon kɔnɔ o ka maa de bɛ kɛ minisiri ɲɛmaa ye. A ka ca la jamana ɲɛmaa o bɛ kɛ keretiyɛn ye. N'a ma ɲɛ ko keretiyɛnw fɛnɛ ka mara sera Liban jamana mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Faransi. O de y'a to Liban jamana ɲɛmaa o ye keretiyɛn ye ko Joseph Aoun. I bɛ taa sɔrɔ kuma dɔw la a ka minisiri ɲɛmaa o bɛ kɛ sunnamɔgɔ ye. Wasabulon ɲɛmaa a ka ca la o bɛ taa kɛ siya maa ye. Hezbollah yɛrɛ fɛnɛ b'i yɛrɛ ye diinɛ taasira min na o ye siya de ye. Liban fanga sigi bɛ nin cogo in de rɔ. Hezbollah a ka ca la jamana ɲɛmaayaso la kuma dɔw la kalata kɛcogow la wasaden fanba b'i ye a bolo wasabulon kɔnɔ.
kuma dɔw la wasaden fanba bi ye sunamɔgɔw bolo wasabilo kɔnɔ o de y'a to o sanja la maa min kun ye sunama ye ni minisiri ɲɛmaa kun do Liban Rafiki Hariri ale fara facogo la min ma dɔn hali sini kɔsa in na yɛrɛ a denkɛ fɛnɛ labana ka kɛ minisiri ɲɛmaa ye nka denkɛ in labana ka siran fa bolibaatɔ taari yɛrɛ sɔrɔ Saudiya jamana kɔnɔ k'a ni bɛ farati la k'a sabu kɛ ni Hezbollah ma ɲɛ sigila Liban jamana kɔnɔ a ka wɛlɛ i ka se ka firifiri Liban fanga na sira fɛ wasabilo kɔnɔ i b'a sɔrɔ wasadenw bɛɛ bolo ye. ka segi ka aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bawo ni bɛ kɛ sababu ka dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔla an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye kunnafoni so ɲɛmaaya so fɛ k'a fɔ laseli wɛrɛ aw ni karamɔgɔ Musa Fɔmare bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sanu caman fɔ ala ka bɛn ani basigi na Mali jamana kɔnɔna na fo ka se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen ma a k'a mɛn diɲɛ waati wɛrɛ.